Dakar ɲɔgɔn ye baloko kan siɲɛ filanan n'u b'a wele Dakar de mɔgɔ kɛmɛw de bɔra diɲɛ jamana caman na ka na CICAD la Centre International de Conférence Abdou Diouf Jamuɲajo dugu la ani Dakar cɛ kilomètre 30 ko dɔn. Jamana kuntigi 16 n'u ka mara jɛkuluw bɛɛ kɛnɛ kan. Ni ɲɔgɔnye in masala in n'a bɛ tali kɛ farafina yɛrɛmahɔrɔya ka dumuni ko la kumaw dira minnu bɛ sɛnɛ ɲɛdɔn ani lamini dɔnbagaw de ma. Modu Marijan ye sɛnɛ dɔnbaga dɔ ye Senegali. C'est très possible vu le potentiel. A bɛ se ka kɛ kosɛbɛ bari n'an y'a jateminɛ fɛn nafalamaw b'an fɛ bi farafina kɔnɔ dugukolo nafama b'an bolo dɔnniya feerew b'an bolo sɛnɛko kan sabula bi ba don wari mara yɔrɔ sababu fɛ dumuniko baara yɔrɔw dɔ bilala sen kan n'a nafolo hakɛ ye dolari wari miliyari 1 ni miliyɔn 600 ye walasa ka jamana 30 dɛmɛ sɛnɛko la farafina. Wala ne fɛ se min bɛ farafina ye bi a bɛ se ka ni ɲɔgɔnye in n'o ye Dakar de ye a masala in waleya n'a bɛ tali kɛ farafina ka yɛrɛmahɔrɔya sɔrɔli la dumuniko la. Mamadu Mane fana ko farafina bɛ se ka yɛrɛmahɔrɔya sɔrɔ dumuniko la ni sɛnɛkɛ feerew sigira sen kan ani ka di minnu b'a ɲɛdɔn. Si jamais que les États définissent un programme. Ni jamanaw ye feerew dɔ bila sen kan i n'a fɔ sɛnɛko politiki bɛ bɛn cogo min na ka di mɔgɔw ma minnu b'a ɲɛdɔn k'u janto minnu bɛ sɛnɛ kɛ togodaw la n'o kɛra a bɛ se ka kɛ laɲini in bɛ sabati. Il est possible quand même de réussir à ce pari. Dakar ka di ɲɔgɔn ye farafina yɛrɛmahɔrɔya ka dumuniko la laɲiniw ye de n'a bɛ se ka sɔrɔ yanni san 2030 la. Adama Sambu Sisoko Mali jamanaden don a tɛ kɛnɛ in kan nka a ko o tɛ se ka kɛ n'u ma mɔgɔkɔrɔbaw sen don a la lamini dɔnbaga dɔ. Yani 2030 cɛ yasa an ka se ka balo ko an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ u ka segin so an ka taa an ka makɔrɔbaw ɲininka maa minnu bɛ yen k'a dɔn n'u ye sɛnɛ kalan k'a dɔn n'o bi an ka togodaw la an ka t'u ɲininka fɛɛrɛ min bɛ sɛnɛ la bi bi in na sabula waati yɛlɛmɛ bɛ yen n'o ye changement climatique ye n'an ye olu ka taabolo an ka lakɔlisow jɔ lakɔliso minnu kalan wɛrɛ ti k'a kɔnɔ i k'a dɔn ni sɛnɛ yɛrɛmahɔrɔnya tɛ n'a bɛ f'o ma ko agroécologie. Ɲɔgɔnye in kɛnɛ kan ba don wari mara yɔrɔ ɲɛma Ankiyumi Adesina k'u bɛ dolari wari miliyari 10 di farafina ma walasa sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na n'a bɛ kɛ sababu ye farafina b'a yɛrɛ ta dumuniko la. Nama Jara Jamuɲajo VOA Bambara.